Balimo amena révélation bado de ke docteur Choguel Kokala Maïga ani général Sadio Kamara Malion amena épisode chaman de ke Sadio Kamara ani docteur Choguel Kokala Maïga segere do dogolembe Malion ameno boku da Malion ka bokalama kayraoula Sadio Kamara yere ani docteur Choguel tchakume choko jume anga ni yoron na me folo apere ne be détail do dawma anga na me folo ay na me folo bon misali dima Choguel den ka furusiri kera ka Choguel to kasola Sadio taro furusiri kenega bon misali dima noi c'est-à-dire nous ko tiente ne be boni dandu de ka dima mais grâce à nous famode Choguel to kasola arrêtez par les militaires oui Choguel den ka furudona Sadio Kamara déplacer la kata o tara o den ka konyola Choguel Kokala Maïga keleni no grand c'est nous héros famode awo atara o den ka konyola ni ma delika kuma ni me na make si a ima jouer rebe atara folike c'est pour te dire que c'est en fait un homme à faux on peut comprendre qu'il n'est pas d'accord avec tout ce qui se passait. Voilà. Malia bela jele kuma ime sisan. Ko chaman be net no fo réseau kan. Ko be nanu yere don. O de koson Sadio Kamara ka saya na jira mogo kan ama je mogo kan Mali tukuli nga ka teme docteur Choguel Kokala Maïga kan. Docteur Choguel Kokala Maïga kelefan ba yere Sadio Kodi. Ni docteur Choguel Kokala kumbe premier ministre la Sadio ni mouye Sadio sora kunta soro. Malion révélation be de ne te fait ka kuma do fofolo di. Kuma do be tiana mo ika nga sanu do ye mo ta be fo. A ben ala na krache yani banda u kamene. E Sorasin chama essayer kube démarcher ga Choguel Kerfe Choguel maçon. Sadio Kamara di M5 ka son ani Sorasu ka farangonga M5 ke Sorasu M5 kungonga tegera Sorasu la parce que ye kuleta folo minke Mali mena kuma do le fo beka kuma ina mebide abebe ka kule bi ko Assimi le patriote abeka kule ne Assimi toko la Sadio da barabeke Sadio ni Choguel de baranke mena segere de fo nyana bi Choguel ni Sadio mina fo père et fils wallahi kuma do be ne tolu fo kuma be nanu yere yi a bena la che Sorasu ye kureta folo min ke ka ibeka boy u ye M5 janfa an betara opposition an ngan tikara Sorasu la ngante Sorasi kula mo mi sababu ya toni M5 sona kana u Sadio Kamara di kumana docteur Choguel Kokala Maïga sur la kasson M5 be sur la kasson an be sonola Sadio Kamara ko ka Choguel ke premier ministre Choguel ko non ko ka M5 de be mo choisi ala ke M5 fana Choguel choisi o te fly et Sadio Kamara ko kabe nani irisu ye Mali kono Assimi Goïta kuma son mais mena vidéo spéciale ko la quoi Malion changement mun kera de changement mi na be ka kulela yange France gain en kera yere ye Assimi ka barate Sadio de ka barado ani Choguel wallahi nin Qur'an che Sorasi nin be rama kuma nin ga bla nyona kuma do be ne tolu fo lu e sekere la kuma wi tama be ka kule bi ni Assimi ni toko fenfe Assimi ka baranote Assimi e jera ni je jatigi faga yiridi abe yele mogo la di expressita kungolo kono ima e depa be jafa dora jamana be nyaka mina bulu depa e kungolo ma ba krefe be nyaba la jamana be chugo mina bi c'est pour vous dire que jamana kumbe ka avancer wakati mina c'est aller ka bara kunte togo fefe ni Mali ya soro Assimi ka bara kunte ibse ka ke président Sékou Touré discours mi kala De Gaulle nyakoro abolo ko joine discours ke sebe ngadama Seyfoulal Diallo Fladidou ode Sékou Touré ka numéro 2 régime na c'était une personnalité cachée ale de kumbe discours ban ale de kumbe Sékou Touré ka kanga fem nga kumbe ale de kumba begla ngadama et ça bo kalama ayta Guinéen ni ngoro la
Sékou Touré Koumbé, à chaque grand homme, il y a, à chaque, ça dit pas mon combat fait mon rôle de bas crève, m'be kala ben quoi. Au Karangina, Diana Tika Koubé, ça va boudir. Yaro be kuran Sékou Touré de, mais Sékou Touré fana mɔgɔ min yɛrɛ kun b'a glan yɛrɛ k'a lasiki k'a glan ka discours ɲɛnamaw glan ka d'a ma o de c'était le numéro 2 du régime pendant plus de 20 ans. Seyfoulal Diallo a été recherché kaka. Qu'on préfère la liberté dans la dignité que la pauvreté dans la liberté dans la pauvreté que la richesse dans l'opulence ou dans la richesse. Mɔgɔ min ye kuma min fɔ ka sɛbɛn k'a di Sékou Touré ma Seyfoulal Diallo de don. A ye taa Guinéen ɲininka a ye taa recherche kɛ. Bon Assimi ta bɛ ten de. Donc ka fɔ an ɲɛna Dr Choguel Kokala Maïga ani Assimi Goïta cɛlala la ani Sadio Kamara cɛlala hali Choguel banale a banale a kan ka baara daminɛ Assimi tun bɛ fɛ ka Choguel bila Sadio de ko k'o tɛ kɛ. Ni a ye Dr Choguel Kokala Maïga san 3 sɔrɔ premier ministre c'est grâce à Sadio. Assimi Goïta filɛ ka politicien kɛlɛli fɛn fɛn kɛ Sadio Kamara était contre. Assimi bɛ ka politicien minɛli min kɛ k'u don kaso la a man di Sadio Kamara ye. Sadio Kamara ye bɛnmɔgɔ de ye maa min don hɔrɔn de don yɛrɛwolo de don ko bɛn bɛ wɔrɔ de ka d'a ye silamɛ de don a tɛ sunkuru tigɛ a tɛ jɛnɛya kɛ foyi bon ninnu filɛ diɲɛ jogo kolo bɛɛ bɛ nin na o de y'a to u kun tɛ se ka bɛn bɛn le cerveau filɛ kaso min na bi Choguel filɛ kaso min na bi a bɛɛ Sadio Kamara ka kaso de mais n bɛ tila k'o video fana kɛ quoi Ema u ye Ben Franc ka bɔ Sadio senkɔrɔ wa u ye mɔgɔ ye Sadio ka di Assimi y'a bɛɛ Franc ka bɔ yen ka nkalon dɔrɔn a bɛɛ la ka bɛɛ détruire ka sɔrɔ ka Sadio détruire ka bɔ yen c'était son plan mɔgɔ accrochelen kun don Sadio la a y'a bɛɛ kɛlɛ a bɛɛ ka daminɛ yɛrɛwolo la ka na M5 na a y'a bɛɛ kɛlɛ ka bɛɛ dégager bɛɛ b'a dɔn yɛrɛwolo ni Sadio de ka di bɛɛ b'a dɔn M5 ni Sadio de ka di mɔgɔ fɛn fɛn bɛ bɛɛ ni Sadio de ka di a ye bɛɛ kɛlɛ parce que ko a ka morikɛ k'a ma ko n'a mi kɔlɔsi ko Sadio Kamara bɛ kɛ président ye a mana taa mori fɛn fɛn ko b'o f'a ɲɛna mori kuma de filɛ ka jamana in ci tan Dr Choguel Kokala Maïga ani Sadio cɛlala ne t'a n da dɔn a bɛɛ la dɛ mais Sadio kelen kun tɛ a c'est à dire que cɛ ŋaningɛ de ka ɲi ani bɛɛ kun ka di et Dr Choguel Kokala Maïga bɛ kaso la o den ka kɔɲɔ kan ɲi sa an k'an pan tɔ kunna donc n bɛ mun fɔ a ɲɛna Sadio Kamara cɛ ma faga muso ma faga Assimi d'a faga a bɛɛ ni kɔrɔnɛ cɛ Assimi de Sadio Kamara faga mun yɛrɛ digira ne la n'a bɛɛ ye quoi ka tila ko politicien de ye Sadio faga ka sɔrɔ Sadio ni Musa Mara ka di ani Choguel Maïga ka di ani Muntaka Tali ka di Massa Jubaru n'a ka sɔrɔ Assimi e de kun don ni politicien tɔgɔ fɔra ne kun tɛ sɔsɔliba kɛ parce que i ko man di mɔgɔ si ye bi mais Sadio min kun ye maa ladiri ye o ko faga ka tila ka nkalon nɔrɔ ko politicien do faga alors que ale yɛrɛ de ni politicien ka di ani Musa Mara ka di ani bɛɛ ka di ani mɔgɔ si tɛ kɛlɛ hali Imam Dicko kelen filɛ nin Sadio Kamara kun bɛ fɛ ka Assimi ni Imam Dicko ka kɛlɛ ban Assimi di ban a yɛrɛ b'a kalama ne b'a kalama mais u bɛ ka hali Sadio ka fagali u bɛ ka hali Imam Dicko tɔgɔ bɛ fo la Sadio ni bɛɛ ka di wallahi billahi an ka Banjugu fana ka kuma la mais o fana mun fɛ Sadio ka ko la c'est pour vous dire que cɛ in kun ye hɔrɔn di an ka nin yɔrɔ la mɛ fɔlɔ Sadio ni Yamusa an tilela ɲɔgɔn fɛ b'u fɔ b'u barikada ni min kɛra n'o ma ɲɛ an b'o fɔ ni min fana ɲɛna an b'o fɔ alhamdulillah a don Sadio ye action dɔ kɛ ɲɛna a diyara n ye Sadio Kamara ministre de la défense wallahi a diyara n ye fo k'a dama nin y'a sɔrɔ Sadio ma sa dɛ an ka musokɔrɔba Haja Sunba Samake a ba ka banni kɛ yɔrɔ la an bi janaza yɔrɔ la wallahi ko an ka taa misiri la kare saba an taamana wallahi Sadio taamana a sen la an nɔfɛ a y'a jira n na ko sɔrɔdasi don ka taama a sen la an nɔfɛ ka taa misiri kɔnɔ dɛbɛ min fɛsɛlen don dɛbɛ in poussière ba b'a la ne yɛrɛ ka kalandenw b'a la ko ne kana yɛlɛ dɛbɛ in kan ko ne tɛ ko n ka fini bi nɔgɔ Sadio ye sabara bɔ a sen la o yɔrɔ bɛɛ ka jɔ k'i yɛlɛ k'i jɔ dɛbɛ kan ne ko kalandenw ma n ko minisiri kunturu jɔra dɛbɛ min kan n ko garibu bi ban ka jɔ o kan wa an selila dɛbɛ in kan a n'a poussière ka seli ba an ka tila ka taama ɲɔgɔn nɔfɛ ka na an nana u bɛ ka siège min yira a la k'a ka taa sigi ye wallahi a ye fanda siège ni dɔ lajɛ dɔrɔn ka tɛmɛ ka t'i sigi
nya fo keneka ngo monsieur le ministre ni ye fe min kenya na ajara ni man tawadda lillahi rafa'ahu Allah yere majigi ma baw jogodo yere majigi ma nyena mo jogodo yere majigi ba Allah taala bi korata ni kan yere majigi baran do ajara ni ah nam ana ma de ka ke yere majigi bai ni yere majigi ni mo godo du aba fon tisigi ni ga aina ni foti abela jeli mesande nin kɛra a ka ca san 2 ye yaro nte segu tungara kuma kan de Sadio ni bɛɛ de ka di Sadio hadamaden de quoi i b'a fɔ ko sɔrɔsi tɛ Asimi filɛ minɛli fɛfɛ la a si man di Sadio ye Sadio de kun bɛ fɛ M5 Sadio yɛrɛ ka laɲini kun ye min ye yɛrɛ n'Asimi ma sɔn Sadio kun bɛ fɛ M5 de M5 c'est à dire que M5 na composantu bɛɛ lajɛlen fort de changement mɔgɔ bɛ ka transition soutenir fort de changement in dɛ han ni docteur Sogel ko kala mai ka ya kuma fɔ dɛ o yɛrɛ de ku Sadio ka laɲini an kun bɛ kɛlɛ an yɛrɛ dama jeune dama kun bɛ kɛlɛ Sadio kun b'an wele kan kana kɛlɛ kan kana sɔn kan kana mɔgɔ kuma minɛ ɲɔgɔn ma a bɛɛ ni kuranɛ cɛ o prévu bɛ ne bolo n'a yɛrɛ dama kɛlɛ dɔrɔn Sadio bɛ mɔgɔ caman a kana kɛlɛ ne de côté ne Sadio de côté masa kuma bɛɛ tɛ se ka fɔ tu sais ko dɔ bɛ ni mɔgɔ ko kana ni fɔ i kana fɔ wallahi billahi tallahi Asimi ninnu m'an bila ɲɔgɔn na wagati min na Sadio b'a fɔ k'an kana kɛlɛ a ka ɲi an ka kuma ka ɲi Malien a ka ɲi n bɛ vidéo bila a k'an